Partager parce qu'un compte ou minendo visibilité ou dogalendo donc compte ou minendo n'est pas compte minendo amena mais je veux pas changer de compte au tap à tous les mandés dans la lens ka vidéo toni kala vidéo partie ni kala anga soroka kuma damene aya bla bubu kono Merci à tous les mandés.
Otep à tous les mandés. Aya partager parce que on a visibilité au dogalon ali direct à mokotai quoi. Donc neka compte minenendo le lengsita minenendo bafata minenendo moko chama ta minenendo parce que ni to ka publication du coup kedron il a compte Facebook il va signaler quoi. Donc mais bon, moi j'en ai assez de changer de compte tout le temps donc c'est pour cela que on t'a fait qu'on a compte black on va tout en follow quoi. Donc on a folie be mandé be. Je salue tout le monde, je salue à tous les mandingas. Donc, comme il y a photo comme ni tamba boulot, ame bo am to ka vidéo nous que donc voilà pour que le link ka vidéo décortiquer. Donc au dedans, moko ya la mesa moko malama ya partager. Moko nu banga idéologie partager, toujours au ben à partager. Donc ya ninga dunga kuma kono gloire et fidélité à nos ancêtres. Donc voilà, ambe folini tanubla ancêtre ouye. Et je salue tous les soldats invisibles. Nga foli ba bela jeli soldat horomo. Mais foli ke nga ras 24. Voilà, soldat 24. L'infatigable 24. Soldat mi ma delika trahison ke soldat mi ma delika boa kumakamka. Mina ma delika jege soldat mi mbolono ras 24. Nga foli bi anye vidéo ye ibe ka le link ka vidéo décortiquer. Donc vraiment c'est bien. Nous temena ka boye fitini yere vraiment amoko bi ka vidéo là parce que nous le link si bora ka vidéo ke normalement ifenenga ka se ka bo ka moko nu goshi doni quoi ka to ka fla bla la ka teme quoi parce que u jamane ndo si sa nguna quoi. Donc voilà comme le link si tara atalimbi musikoroba yere musikoroba ma polibi nere dogoni yere nga folibi salimata tous les kamiti bela jele nga folibo bela jele Abdraman Kanté beto tina se ka foya me kamitu a chema from somaka moko bele lengs ka idéologie partager nga folibo bela jele bono temena ka buyen fene baningo ka yere ani Malika Umar aya isi aka lengs ka vidéo tika ku bla page ko na ku partager parce que aka visibilité do ka le no kosobe fola na kumbe direct la waye 10 000 personnes kumena mais 600 heures nya ba la visibilité do kora Facebook m'a signalé chien clindron c'est fini pour toujours soit il va continuer bla ou bien il va continuer mais compte mais aya isi ka vidéo partager groupe kono aka tike ka bla moko ka me kosobe quoi parce que lensi anga bibliothèque de don quoi donc comme moko ma yere da kono mais on be foli ke ni chebelo le bagne depuis 2017 faut qu'on a blabla c'est vrai que il segena mais malendo mago bila quoi en mago bila depuis 2017 faut qu'on a blabla comment quand m'a changé donc tous les mandats te rend hommage le lynx parce que aramaden ikera togo niko bichu niko sini moko bena doye moko mi tien ba ere bo keleke biri donc mandeka ko ka finyana ko ka folie bi ko il te rend hommage ko tu es une source inépuisable tu es une bibliothèque pour l'Afrique et tout le Mali te dit merci donc moko ma yere dakono alnema i valeur fo en bas donc il ko dama mi changer mandeka ou fi parce que soufi ka kuma soufi côté ko mandeka ani malien tikilenyi donc anyo bedi donc afoko mandeka ni malien tikilenyi parce que jogo do be malien na ni kera mandeka ite soma donc korola sinanga folibi nurdini yere mandeka halala nga folibo belajela tous les soldats invisibles munu be dogola munu be kene ka malika famille moko be FRB nga folibo belajele donc le lynx ite vidéo mani en moko mangante ki ni vidéo man comparé au tienri tu es un influenceur awo iodi ou le lynx on be hommage rendu de ton vivant yani ka safolo on ba fi ki merci parce que mogo mi sera kanani ni idéologie bese kanani idéologie de kanani idéologie ka mogo ka tukiko non donc tu es un pionnier le pionnier des ancêtres en son nom makafo il est pionnier de c'est-à-dire merci pour tes conseils pour ton patriotisme parce que ni mogo ma faso kanu ni miga jamana kanu minke moko chamante se ka kere ere nana ira malien dona ka fo ko faso be fembe de sanfe suno tumani fanya na de utumani fanya na ka fo ko jamana be fembe sanfe an wolola ngalontike kono an wolola kalabancha kono ka fanya na kono ko dine de bi ifanye abi banye abi musonya abi kabla benye hal ni balmate dine ke ka bala ere nana ira an malien dona ka ira an mande ka wala ka fo ko de ngaloyi
ko faso de be fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko faso kanu de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen bi maliyɛnw lajɛ maliyɛnw kɛra faso fɛ maliyɛn den bɛɛ kɛra a faso fɛ depuis ka kɛlɛ daminɛ fo bi kumakan ma changer minɛn ma jɛgɛn tiɲɛ y'a yɛrɛ bɔ kɛlɛkɛ bere donc an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini sinon le lynx fiɲɛ caman tɛmɛna wallahi fiɲɛ caman tɛmɛna i ka kuma kɔnɔ i ka video kɔnɔ fiɲɛ caman tɛmɛna i la o bɛɛ y'a sɔrɔ e sigilen bɛ i ma jɛgɛn i ma foyi sinon a dabɔra kama k'e ka association ciya mɔgɔw b'e ka association kɔnɔ mɔgɔ tugura e kɔ u fa nɛnina k'u ba nɛni k'u somɔgɔw ta ka n'u bila réseau sanfɛ mɔdentigiw b'a la cɛtigiw b'a la denbayatigiw b'a la ko bɛɛ lajɛlen kɛra pour que ka se k'i ka kɛlɛ tiɲɛ parce que Mali kɔnɔ bi n'i ko k'i bɛ kuma sugu dɔw fɔ silamɛya kan a man nɔgɔn komi e dogolen don mais minnu bɛ kɛnɛ kan i ka da la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'i nɔfɛ hali n'e sɛgɛnna mɔgɔ minnu b'i nɔfɛ olu fana sɛgɛnna parce que munna u fa nɛnina k'u ba nɛni k'u ka dɔw yɛrɛ ba taara ka n'u bila réseaux sociaux sanfɛ k'an ka site kɔnɔ kumaw barokɛkanw k'u bɛɛ ta ka na bila ka diɲɛ nkalon sugu bɛɛ ta ka danna pour que dɔrɔn k'i ka kɛlɛ tiɲɛ pour que k'i ka jɛkulu ci pour que ka mɔgɔw gɛn ka bɔ i nɔfɛ nin bɛɛ kɛra nin bɛɛ de kɛra donc i kelen ma sɛgɛn bɛɛ de sɛgɛnnen nɔfɛ ko halisa ala ka kanu to mɔgɔ minnu tora minnu taara olu taara minnu y'a faamu olu b'i nɔfɛ halisa i ka da la k'a fɔ ko mandekaw b'i kɔ hali sini parce que e de nana ni nin idéologie ye bi n'i y'a ye ko caman changera bi karamɔgɔw jogo la mɔgɔw jogo la a bɛɛ ye e de ka kumakan ye donc tu es le pionnier des ancêtres tu es l'envoyé des ancêtres anw banna an ka coutume ma ka ban an yɛrɛ la ka ban an ka fɛn bɛɛ lajɛlen na e de nana k'a fɔ ko non an ka tugu an ka culture kɔ an ka tugu an ka maakɔrɔw kɔ mɔgɔ si tɛ se ka n'o yira anw na ni e tɛ anw faman'o ma mɔgɔw ka sira kun tɛ Maliko la Mali cira Mali jɔra o maa si de ka sira kun tɛ Maliko la donc o hukumu kɔnɔ mandeka minnu bɛ dibi la minnu b'i kɔ minnu n'i bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka foli bɛ a cɛ fara muso kan donc sabalo kɔnɔ wuli a ye appel ninnu labila sisan donc voilà donc mandekaw ka foli b'i ye nous sommes fiers de toi et nous sommes fiers de tes conseils. Nous sommes fiers pour ton patriotisme. Ambi félicité bi, ambi félicité sini, ambi ko gloire à toi, gloire à nos ancêtres. Mogoni fini culture tibolo, tu es perdu. Mogoni bani culture la, wallahi bani yerla. I bani yerla. Donc baby ka culture matarafari. E wola ka sore fabe ka kominge e ko te ko nyana mai. I wola ka sore babe ka kominge e ko te ko nyana makatika obela. Katugo wal culture ko ibetami. Tu es perdu, tu es non perdu. Beba ni faula ni wola ki fato jegamola. Hal ni maseka ke jegamola. Imangate ka ba jegamoma, imangate ka ba. Donc mogo ka tradition nu ka culture, mogo simangate ka ba lo mais en africain, en bananga fen bela jelena, en bananga finula ka bi ka ban kunsigula ka ban farikolo la, en bananga fen bela on ne kera peuple mu me ka boli dien to nyefe. On be ka boli peuple to ko. Yeah. An ga fini fle ni bi. Ne ni fini sa ala tête me 20 000 ala tête me 10 000 francs CFA ka maintenant fora ko beka bazin sa bazin c'était be bazin importé le ne dokana donc a c'était be anga fama ka laje ka nga culture développer ka nga finu do comme jamana to bu ka finu do chokomina ni ire be nyefe ni fama wu ya ira na ka fo anga ka nga fon fe donc abato dobe bo fanta ya kele la fanta be se ka kele ayre banga fonsa ayre banga finu sa manga samaro sa manga fonsa maintenant fora ka nga fen bela jelenga bo kofe kana Fandati se ka ba pour un pays pauvre ama noko kwa ay jama fantan jamana de fantan jamana ka se ka balo aka fɛnw na kwa ayre be fɛn munu produit anga se ka balo la sinon fantan keleli man noko vraiment anga kanga fɛnw fɛ anga kanga finu fɛ anga gese dalaw be fini munu da muso aya kala ka valeur kala ka dawir la sénégalais laje u be populini sa u ba kala u ba dun o de bu feni no mais malion bana fɛn bela jelena bana anga fɛn bela ka beba fie ka boken ka kenema ta fe fem c'était e ko sa bazin c'était était barala ya me bazin ta fo wa mu wa bisaba c'est vrai il se ka do mais a c'était be ka do donc anga valeur kan yere ka feuna ambe femunu glan fi toujours en mande ka kele do yi anga valeur kala ambe situlu min glan situlu mi na kan noko an fi anga glan ka mu an yere la o de ba to fanta be kele fanta se ka kele dabara la de aish fanta be kele de ni yere keri ka fon fe burkina be ulaje u ka president bu ka fini do mais e ka laje mogo be ka sugar la goshinif anga fini do ne chogom na moro ke ta laje c'est vrai ka me bazin do mais akuma yere ka dalfinu do anga gese dalo ko me dalfinu munun kala atumba do ama moro ke ta mais anya ka finu ya anya ka photo yi c'est comme ça les bons dirigeants anga ka anga fon fe
angana ban kunsigi la ala ye kunsigi min dama angana bala c'est vrai qu'an bɛ se ka mèche do kuma dɔw la k'an fɛngɛ mais e k'a lajɛ an bɛ wari min don mèche la donc anw de bɛ ka kɛ diɲɛ nɔfɛ maa ye ka to ka mɔgɔw si dɔrɔn ka wari don industriels kun dɔrɔn ka taa farafin kɛr'o de e k'a lajɛ an bɛ produit mun an fari la nin bɛɛ kan ka dabila an ka to n'an fari ye an k'an fari préserver an ka ala ye fari min d'a ma an ka continuer n'o ye an ka entretenir a banna mais e k'anw lajɛ tant que n'i ma produit mun complexe dan quoi donc il est temps malien an k'an ka bugulu don an k'an ka fɛnw don an k'an ka finiw don nin kɔnɔ min filɛ ne kan na nin kɔnɔ yɛrɛ tɛ kolonkisɛ de don dɔ de y'a dilan dɔrɔn ka na k'a di yan donc an ka valeur k'u la u bɛ se ka don mais n'a fɔra ka se min tɛ yen k'e ka t'o dɔn ni ne ko n bɛ taa arrangeur vert san bi n'a se tɛ n bɛ taa bila kojugu la n bɛ sonyɛni kɛ c'est comme ça la vie mɔgɔ ka k'u yɛrɛ la ka k'i yɛrɛ quoi donc le lynx e de nana o yira anw na e de nana fasokanu yira anw na k'a fɔ an ka k'an yɛrɛ quoi mɔgɔninfin f'i ka k'i yɛrɛ donc o de kun don k'o f'aw ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen halisa an ka association an tɛ se k'an sigi n'an m'an ka association tɔgɔ fɔ an mago bɛ dɛmɛ la an mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ ka tɛmɛ n'o ye Yoro Sidibew n'o ye Siramori Yatasaw ye n'o ye Mamala ninnu ye n'o ye te Asura tigi ye vraiment an ka foli b'aw aw de fɔlɔfɔlɔ y'an dɛmɛ mais an mago bɛ dɛmɛ la halisa parce que bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta mɔgɔninfin i kɛra cogo o cogo i mago bɛ dɛmɛ la mɔgɔ kelen tɛ se ka ko dilan n'a ye farafinw tɛ taa ɲɛ bi parce que mun na farafinw bɛnnen tɛ ko la an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka fosi kɛ o de ye ko caman nege bɔ mɔgɔ caman na ou bien n'an farala ɲɔgɔn kan a janfa a n'a trahison barika ka bon kojugu n'a fɔra ko association dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ kama mais an taar'o kɛ fadenya yɔrɔw ni kɛlɛ yɔrɔw a bɛ mɔgɔw lasiran donc maliyɛnw anw ye fantan caman de il est temps que an ka fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛra jeliba sɔn na dɔ kɛra funɛba sɔn na dɔ kɛra yɛrɛ yira la dɔ kɛra waso la il est temps maintenant que faamaw tɛ se k'a bɛɛ kɛ an k'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana dɛmɛ c'est vrai que faamaw ye ko caman kɛ u ye dunun kɛ u ye ko caman kɛ mais an ka essayer ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka biti dɔ atteindre quoi o de ye tubabula jɔ tubabula filɛ nin n'i y'a ye association dama min bɛ tubabula kɔnɔ n'u bɛ fantanw dɛmɛ o de ka ca donc an fɛnɛ mago bɛ mɔgɔw de la ou bien mɔgɔ dɔw ka anw ta ɲɔgɔn kɛ fantanya bɛ kɛlɛ de fantanya tɛ se ka kɛlɛ dabara la dɛ fantanya tɛ se ka kɛlɛ dɔrɔn ko n sigilen bɛ dɔrɔn ko n bɛ jeli sɔn ou bien n bɛ funɛ sɔn na non fantanya bɛ kɛlɛ de hali n'a kɛra dɔrɔmɛ kelen ye n'i y'a fara association wari kan a bɛ se ka dɔ bɔ fantanya la a bɛ dɔ sauver maliyɛnw dɛmɛ ka di bɛɛ ye sa maliyɛnw e k'aw lajɛ anw sera nin tunga fɛ yan cogo min na kun min y'anw bɔ an faso la ka na tunga in fɛ aw yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ ni kalaman de bɔra ka na mais ni kun bɛ Mali kɔnɔ ni mɔgɔ min y'i dɛmɛ a ka di ye dɛmɛ ka di bɛɛ ye anw b'o de dɔn danbe ni hinɛ o de tun b'an ka jamana kɔnɔ ani makari mais o bɛɛ tununa o bɛɛ tiɲɛna waso ni yɛrɛ yira c'est à dire o de kɛra apa ni wari bɛ mɔgɔ min ko ni mɔgɔ ma taa sonyɛni kɛ ni mɔgɔ bɛ sonyɛni kɛ e duwawuden donc il est temps que an ka sɛbɛ sen ta parce que an ka jamana yɛrɛ bɛna ka na to ko min na donc il est temps que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn mɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ jɛkulu kelen an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa fantanya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fantanya tɛ se ka kɛlɛ ten dɔrɔn non faamaw tɛ se k'a bɛɛ kɛ donc aw yɛrɛ b'a ɲɛ b'a la an ka jamana bɛ cogo min na donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen le lynx ka vidéo le lynx ko k'ale sɛgɛnna an dara la k'i sɛgɛnna mais Mali mago b'i la halisa donc k'a f'i ɲɛna i ye conseil min di président Assimi Goïta ma a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko le lynx ye anti comment on appelle pro français yɛrɛ non a ko k'a ni Assimi bɛɛ bɛ idéologie kelen na donc mandekaw k'a faamu k'a fɔ le lynx k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ se ka kɛ tubabula fɛ ka tɛmɛ i fa jamana kan sa mais an kana bɛɛ da tubabuw fɛnɛ kun an kana bɛɛ da tubabuw kun an kana fɔ ko tubabuw de y'a bɛɛ ye maliyɛnw defo b'an yɛrɛ la sa yanni tubabuw ka n'anw fɛ ko caman kɛra anw fɛ yen yanni tubabuw ka n'an fɛ jihadisme tun b'anw fɛ yen jihadisme de taara ka taa nord envahi o y'a sɔrɔ tubabuw mana an ka jamana kan an kana bɛɛ ta k'a da tubabuw kun wa Assimi Goïta le lynx ko k'a b'i kɔ bi k'a b'i kɔ sini malika famille bɛɛ b'i kɔ fɛnɛ mais o k'a sɔrɔ aw yɛrɛ tilelen don o k'a sɔrɔ aw tilelen don sinon mɔgɔ si tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ i ka jamana kan mais tiɲɛ ye tiɲɛ de an kana bɛɛ ta k'a da tubabuw kun tubabuw t'an ka source bɛɛ ye corruption bɛ k'an ka jamana kɔnɔ o tɛ tubabu nɔ ye sonyɛni bɛ k'an ka jamana kɔnɔ o tɛ tubabu nɔ ye justice tɛ appliquer an ka jamana kɔnɔ o tɛ tubabu nɔ ye i y'a mɛn ɲɔgɔn faga min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ c'est à dire an bɛ taa kiri tɛ tigɛ a tigɛ cogo la o tɛ tubabu nɔ ye o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de nɔ ye donc il est temps que maliyɛnw an kana bɛɛ ta k'a bɛɛ da tubabuw kun an yɛrɛ k'an cogo falen n'an ye tubabu kɛlɛ cogo cogo Assimi a fɔra an kana taa négocier ni terroristes ye ayi le lynx ka vidéo b'o de kan an kana négocier ni terroristes ye parce que mun na
terrorisme fleni u ye fagali mun kɛ tubabu mana hali marifa di ma togo do ta karisa faga e balimaw de do e sinjiw de do e dɔ de do est-ce que aw kan ka taa mɔgɔw ka dugu jeni wa ka mɔgɔw ka suma jeni wa ka denmisɛnninw faga ka musokɔnɔmaw kɔnɔ éventrer wa tubabuw bolo ma taa kɛ o donc adamaden yani ka jigi i binyɔrɔ la i ka jigi i talonyɔrɔ de la ni tubabu yi ko anw t'a tiɲɛ dɔn ne kɔni t'a tiɲɛ dɔn ne se k'a fɔ ko tubabu ko ka marifa di terrorisme ma k'olu kana u balimaw faga donc i yɛrɛ de don donc il faut que la justice soit rendue anw tɛ juste an ko k'a kana négocier ni terroriste ye de mɔgɔ minnu ye fagali kɛ ni kɛlɛ bɛ ban u bɛ ɲangata de awɔ mɔgɔ minnu ye fagali kɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔw ka sumaw jeni y'a mɛn u ka minɛ k'u juger on veut pas négocier avec les terroristes le lynx y'o de fɔ k'o kangarima dake il faut que la justice soit rendue justice bɛ yen mɔgɔw y'u ka kalan kɛ justice sigilen bɛ n'i ye kojugu kɛ i k'a ka ɲangata de mais n'an y'a bɛɛ kɛ yafama ye minnu faw sara kɛlɛ in na dun minnu baw sara kɛlɛ in na dun olu kumana olu tɛ maliyɛn denw ya donc injustice de bɛna ni hɛni ye ni sariya ma tigɛ jamana kɔnɔ ni bingani cabara jamana kɔnɔ ni sariya ma tigɛ a tigɛ cogo la o de bɛna ni hɛni ye o de bɛna ni dimi ye minnu faw sara k'u baw sa k'u kɛ falaw ye k'u kɛ yatimɛw ye k'u kɛ a tɔgɔ fɛngɛw ye u fa jamana kɔnɔ a tɛ se ka bila ten donc on veut pas négocier avec les terroristes négociation zéro minnu bɛ k'a fɔ k'a négocier n'a y'aw den ka taa négocier a bɛ négocier base dɔ de kan n'a négociera mun ye tuaregu bila ka marifa ta bi mun ye tuaregu bila ka marifa ta donc l'histoire est trop profonde hein an ka tuaregu ninnu an b'u contrôler an balimaw de don mais u ye fɛn caman subi le nord a toujours été abandonné donc le nord a été abandonné tiɲɛ man di maliyɛn n'i ko bɛ tiɲɛ fɔ dɔrɔn i b'i jugu caya parce que ko min bɛ yen bi n'i ko k'i b'a tiɲɛ fɔ dɔrɔn i jugu bɛ caya quoi maliyɛn tɛ tiɲɛ fɛ ni nkalon nana maliyɛn bɛ nkalon de soutenir donc n'a nana bi an ka kuma min na an b'a fɔ ko n'an tun y'a dɔn maliyɛn faut k'an ka bɔ fɛngɛ kɔnɔ an ka bɔ émotion kɔnɔ an ka na tiɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ tɛ faransi nɔ ye dɛ jamana in marala mara cogo min na ah maliyɛn tant que n'a mara cogo ma changer hali ni américains de nana a bɛ tiɲɛ cogo la il faut que jamana ka taa base ɲuman de la ka corruption kɛlɛ école ka kɛ y'a mɛn école ka kɛ e k'a lajɛ école mali école tiɲɛna cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mun bɛ mali kɔnɔ i bɛ se ka domaine jumɛn ta k'o ka ɲi a tɛ yen o tɛ tubabu nɔ ye guerre kan ka kɛ Nigeria guerre bɛ yen o terrorisme bɛ Nigeria Boko Haram bɛ Nigeria depuis combien d'années mais a ma Nigeria bali ka développer maliyɛnw an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye terrorisme bɛ fan bɛɛ mais a y'u bali ka fɛngɛ yan mais n'an négociera ni terrorisme ye mali bɛ kɛ Afghanistan Sufi y'a fɔ cogo min na parce que o fana bɛ n'u ka condition de poser il faut pas qu'on an ka négocier ni fɛngɛw ye an bɛ se ka négocier ni tuaregu ye mais mɔgɔ minnu y'an ka village kuturu jeni k'an ka sɔrɔsiw kantigɛ k'u bolo siri kɔ k'u kantigɛ an kana négocier n'o ye négociation zéro n'a kɛra don o don a tɛ ban mɔgɔ minnu dimi bɛ mɔgɔ min na olu fana kelen bɛ tila ka taa marifa ni ala ye se k'olu ye don o don olu fana bɛ marifa ta de ka t'u venger donc an tɛ ban nin kɛlɛ la dɛ donc vraiment il faut que la justice soit rendue bon asima mɛ min f'i ɲɛna le lynx ko n'i kana t'i kun di karamɔgɔw ma awɔ i kana t'i kun di karamɔgɔw ma n'i bɛ mori baara la i k'a dabila n'i bɛ soma baara la i k'a dabila soma ma i bɛ yɔrɔ min na bi soma ma na n'i ye mori ma na n'i ye yɔrɔ le lynx dogolen don a b'a ka wo kɔnɔ mɔgɔw bɛna kuma f'a ɲɛna bɛɛ bɛ nin kɛnɛ confier la a kɔnɔ ye valise de bɛɛ b'i ta f'a ɲɛna a tɛ bɔ ni mɔgɔ si ye awɔ a ko a tɛ mɔgɔ janfa k'i kɛlɛ wa a tɛ gundo bɔrɔtɔ fɛnɛ o de ye cɛ in ja anw ye o de y'a tugu anw tugura cɛ in kɔ an ma tugu a kɔ gansan ne yɛrɛ min filɛ ma tugu a kɔ gansan adamaden ni ne ye tiɲɛ sira kan ne bɛ tugu i kɔ hali n'a ka kunna mais Asimi a fɔra ɲɛna kana t'i kun ni karamɔgɔ ninnu ma i bɛ ka taara min bi i bɛ ka bɛn min bi a taara alikaba munumunu siɲɛ 7 k'a fa kunda k'a ba kunda ka wari ta k'a di karamɔgɔw ma ka diɲɛ ta k'a di karamɔgɔw ma ka mobili ta k'a niw la i y'a mɛn u k'a ka campagne kɛ mais a bɛ min bi o karamɔgɔ kelenw de bɔra k'a janfa o mori kelenw de bɔra k'a janfa Asimi n'u y'i nɛgɛ ka taa bere don i bolo komi bere donna Sanogo bolo cogo min na wallahi u bɛ k'i nɛgɛ mori baara ye nkalon ye soma baara ye nkalon ye i bɛ se ka kɛ k'i yɛrɛ protéger o bɛ se ka kɛ mais nkalon don dɛ k'a fɔ ko foyi tɛ se ka k'i la nkalon don dɛ u bɛ t'i minɛ ka taa ni babo y'a sigɛ mori baara la mori tun bɛ kaliwa la babo bolo mais a ma taa lahɛ la donc le lynx y'o de fɔ n'i bɛ baara kɛ tiɲɛ kan i ka décision ɲumanw ta i ka conseils lamɛn i k'i ka mɔgɔ ɲɛnamaw lamɛn ni kuma mun fɔra i k'a lamɛn sinon non mori baara tɛ mɔgɔ kisi dɛ ayi
Moribara te mɔgɔ kisi au contraire u b'i coro ni u ye sanogo nɛgɛ yan k'a bɔ a ta sira kan ni karamɔgɔ kelenw de ye sanogo nɛgɛ yan sinon sanogo nacogo kun ka ɲi dɛ a diyara maliyɛnden bɛɛ parce que Mali kun kɛra popako jamana ye Mali kun kɛra yɛrɛmabila jamana de ye bɛɛ b'i ta kɛ bɛɛ b'i sago fɔ sanogo nana don min na a diyara maliyɛn bɛɛ lafiyara mais u nana ka na sanogo nɛgɛ ka taa bila moribara la ka taa bereni ta k'a don a bolo k'a kɛra kira ye ka sɔrɔ ngalon do dɛ Maliyɛnw ni fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a bɛ mɔgɔ kisi sa magankaw kun tɛ américain wele u ka n'u ka alikaba protéger o bɛɛ ye dɔ ye Maliyɛnw n'i y'a ye muruturu mɔgɔ disi la k'a ka kɛ fɛn ye a turu yɛrɛ disi la fɔlɔ i ka kɛ fɛn ye anw y'o bɛɛ de dɔn le lynx ka kɛlɛ in sababu donc a ye le lynx lamɛn c'est une source d'inspiration wallahi ni cɛ in n'i y'a lamɛn a b'i kɛra apaiser hali ni diminen don n'i ye le lynx lamɛn i dusu bɛ sumaya vraiment c'est une source d'inspiration c'est un conseil pour tout le monde depuis ni Malika bɛɛ ka kuma réseau sanfɛ ni Malika ma kuma mɔgɔw tɛ lafiya ni Malika ma kuma mɔgɔw tɛ lafiya mais Maliyɛnw tubabu t'an ka problème dɔrɔn ye dɛ an yɛrɛ nɔ b'an ka problème na bɛɛ y'i sigi Mali ka tiɲɛ ni tiɲɛ cogo la bɛɛ b'a kalama bɛɛ y'i sigi donc hali n'an y'a mɔdɔ k'a da tubabu kun ni tubabu taara min b'an fɛ yen n'an m'an tilen ni faamaw m'u tilen ni ɲɛmɔgɔ m'a tilen u ka dɔ bɔ u sara la u ka dɔ fara mɔgɔw sara kan u ka kiri tigɛ a tigɛ cogo la bɛɛ k'i tilen bɛɛ ka baara kɛ baara yɔrɔw ka surveiller y'a mɛn base ɲuman ka kɛ dɔgɔtɔrɔw ka mɔgɔw furakɛ a furakɛ cogo la maliyɛndenw ka ji sɔrɔ k'a min maliyɛnw an y'a bila dakɔrɔ min na an bɛna ta o dakɔrɔ la tiɲɛ man d'aw ye dɛ tiɲɛ man d'an ye an bɛ ka kɛ faransikɛ bouc émissaire ye o ye tiɲɛ tubabuw tɛ ɲuman kɛ tubabu ma deli ka ɲuman kɛ an ka développement c'est vrai que développement a ma nɔgɔn tubabu olu fana b'u ka intérêt jamana bɛɛ b'a ka intérêt de ɲini mais maliyɛnw an kana bɛɛ da tubabu kun an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ an yɛrɛ ka tilen ɲɛmɔgɔw ka tilen ni ɲɛmɔgɔw tilenna dɔrɔn bɛɛ bɛ tilen Modibo Keyita tile lajɛ dɔrɔn a ma kɛ anw tile la an tɛ se ka foyi fɔ a la mais u kun tilennen don aw k'u ka sara lajɛ président ka dɔ bɔ a sara la Asimi ka dɔ bɔ i sara la ministre ka dɔ bɔ u sara la député ka dɔ bɔ u sara la ko bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔ le lynx ka message de filɛ k'a fɔ aw ɲɛna i y'a mɛn k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ n'i ye Donnankɔrɔnin ka histoire ta a bɛ min fɔ n'o de fɔ ale ka kumakan bɛɛ ye fabulu de a bɛɛ ye leçon de morale de ni n'a kumana bɛɛ b'i ka tata t'a la donc k'a yira k'a fɔ mɔgɔ tɔnɔ t'i jugu fa hali n'i yɛrɛ faga i jugu ye cogo i tɔnɔ t'i jugu fa i kana to mɔgɔ bɛɛ ka n'i dɛmɛ kana gɛrɛ mɔgɔ bɛɛ la ni mɔgɔ bɛɛ kana jɛ parce que maliyɛn ye janfanci de maliyɛn ka fɛya ka kɛ mɔgɔ fɛ c'est comme cɛ ka kɔɲɔmuso ko a dan ye kalo 3 de maliyɛn bɛ kɛ i fɛ o de la sinon mɔgɔw bɛ Malika kɔ bi depuis 2017 hali sini o tigila mɔgɔw bɛ mais dɔw taara u b'u taga kun dɔn mɔgɔ dɔw tagara u y'an janfa u tagara u tun bɛ fɛ k'an ka association ci u b'u taga kun dɔn donc an t'o yɔrɔ la bi mais o de don Mali faamaw ka kangari d'aw ye le lynx ka kumakan aw k'a lamɛn aw ka baara kɛ n'a ye le lynx nali de y'a to moriw changera karamɔgɔw changera awɔ bɛɛ jogo yɛlɛmana force de frappe n ka foli b'i ye donc an ka baara kɛ jɛlenya kan an k'an tilen an ka baara kɛ jɛlenya kan an ka vidéo tɔni lamɛn message tɔni lamɛn parce que ale ayiwa bon fɛn taara kosɛbɛ a y'a jɔ n ka le lynx ka vidéo tɔni ka na ah bon ok donc o de do o message de do ko fɔ maliyɛn dɔw ɲɛna ka fɔ Asimi Goyita ɲɛna a ma mɔgɔ fila tɔgɔ fɔ dɛ a ko i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'u récompenser i k'a to fɛnɛ tɔgɔ ka fɔ vidéomaniw k'u fɛnɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔw k'u tɔgɔ parce que maliyɛn b'o de fɛ maliyɛn bɛ tɔgɔ fɔ de fɛ maliyɛn bɛ waso de fɛ maliyɛn bɛ yɛrɛ yira de fɛ donc a ko k'a tɛ politique dɔn parce que Mali politique ye min ye Mali politique ye kalabanciya de i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn fa nɛni kunun bi i b'o ye ɲɔgɔn nɔfɛ parce que aw ka intérêt bɛ ɲɔgɔn bolo donc Mali politique ale t'a faamuya o de kama a tɛ sɔn k'i da don politique la o de kama a tɛ sɔn ka taa politique terrain kan mais ale ka kɛlɛ ye min ye karamɔgɔ jugu y'a mɛn minnu nana ka na maliyɛndenw kunkolo ɲagami parce que adamaden i bɛ baara kɛ ni hakili de ni adamaden ni hakili minɛna dɔrɔn i yɛrɛ kunjalen tɛ foyi ye siècle joli kalabanciw sigilen b'an dala ka mɔgɔw kunkolo ɲagami y'a mɛn ale ka kɛlɛ o de ye ni mɔgɔw kunkolo bɔra bolo la
donc ale be lafia quoi yame o ka te politique parce que politique kalabancha ka bon politique janfa ka bon kojugu donc ale ta famia o de kama akana ke mogo kono ka foko il est pro français ou bien il est anti français non ça n'a rien à voir mogo ni fin il faut être raisonnable mogo kana ko be ke émotion angana nga ko be takada to bu fene kun ay ker bla angana nga ko be takada to bu kun to bu ya soro. C'est vrai que France, toi, vous avez intérêt de nous voir. Ils n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts. Bébodon. Mais comment on donne déjà? On fait un intérêt préservé. Mais on a dirigeant ou ou erreur ou ou be erreur quand un dirigeant fait ou be erreur ou yame surtout il be ka clé là parce que dana takada moko dorika aka gestion manier ay dana takada moko dorika ou ya janfa yame uya janfa wa soro shi janfara o de kama foko fanga kay demseni bulu ni moko korobay fanga may moko koroba bulu ni al ni fanga dira moko koroba manani conseil nyana mama be nani moko nyana mama be ubaka fanga churu sono ibeka nana ni kami akuna nana ni kanyo malien be voterai memuna chiena bulu ama collaborateur nyana mawde soro ama moko nyana mawde soro ama dana moko de soro abekera war dunowi abekera war chiena wi alere maseka foi ba diumbulo amaseka foi bobulo tukuni passe shi janfara banabe sena mais où il y a forcé qu'à la sigi. C'est comme ça. Donc, donc Assimi, pour l'instant, le lynx c'est coca biko, Afrique biko. Donc, ere de bidja sa kake moko nyamai. Ere bidja sa. Koni dore kulisi mugubado. Iba donga fode. Donc, ere bidja français doronte mali problème de. Aïe, on veut un Paul Kagame qui va lutter contre la corruption. Yame, qui va lutter contre l'injustice. On veut un Paul Kagame chez nous qui va rendre la justice impartiale en mot de fait. Et refondation de Ronte Toabou gagné. Kanisi ka kuma ba fo Toabou ya donta Toabou ya botan Toabou de anga problème o Ronte mali problème de. Ambe Paul Kagame min fe na forma ko Paul Kagame. Paul Kagame wajulu kala langolon da ferme ka bo anga jamana ku ka jamana kono. Paul Kagame justice randi. Atikule ka shonike, atikule ka fokite ta bararola. Mais ka mali bararola je. C'est pas possible. Donc, ko chama debe, tobu doron keleli tere, tobu keleli doron te Paul Kagame aire h. Aya la jet Paul Kagame aka jamana yelema ka ke verdure mi. Ni uranda foté di ba fokibe Las Vegas de. Ode Paul Kagame aire. Sinon chasser les blancs là. Non, y a pas que ça. Tobu koni, antaro tobu be minge parce que nete terrain net se kado. Antaro tobu be buka intérêt de nofe. Antaro buka intérêt de nofe kon bebo do. Mais ka fodron ambe mun fa nyana dro ay barake to abu bita sisa uka minon cheku bita donc ay barake sa malion sigele maka laje ay corruption kele ay justice rendu malien beka se ka furake fu malien beka se ka jimi fu ni mogo yo soro dro mogo be lafia mais akona baka be to abu gain ka foka ba négocier ni terrorisme munu nana kana on fa faka ka amba u faka ka nga suma jini yame ka nga peuple ke falato yi jienye fe ay ta bomo ko sad lake ay leje mogo yu sigero bla choko mina donc aka na foka be o genga fenga ulade donc ani risu munu be nyogombulo on ta chiedo on ta fendo on ko de akwa clé anga sécurité soro malien be ka circuler bomo ko choko mi kadi malien be ka circuler mali fantan nani befe be liberté kay bebulu comme morubo clé kumbe choko mina ay sora su bla kata fam befe paturi ka ke fam befe mogo la jebi ala ni segambulu mogo ta kata mogo ka client ka malfa chi mogo la bomo konana aw baraka ko jamana sécurité lente aw sora su dume fangala am se ko famu chukudi anye ba mogo ka krila donc cri ani injustice ni fenge ke balia orebna ni heni orebna ni révolution yi donc anya nyina aw fe sora su fanga ba yira de ko sora su aw be nodi ni be sora su fangala fo population ga do kambe sora su fangala ko sécurité be yame ko jimi no ko te mogo la ko frakel ko te mogo la ko be cleanendo donc ayaw clean rola to abu geni doronte ko chama de be mali kono ko chama mba de be mali kono fembe china mali fembe china ore kama mana karamogo siglembi ko do abu mali ko ay ngalo tige da blasa angana nyoko ne sanga nyoko ne da blasa do abu jume mali ko bi min kera malla bi akara afrique fanjume coup d'état juli o ki chega boy ni coup d'état kede seke bara de seke amanye de kana nord be mine kana centre be mine mogo ku sigero ni fon bla mogo ka kere fiche ko jamana ka abi do abu ko jume fo ka klaka tukuni ka tatu abu novel ka to abu wele ka klaka resu fene wele abi do abu jume fo mogo nyana malion dokara ngalon tikela dokara nyoko nenge nasa angana nyoko nenge tukuni kwa
namara kuma klole no kentala nafa foitala anga ni bedabla uka barake doro ka do fara mogo saraka wala sa sueni bi se ka dabla barakero la chukuna malien de una jamogo te barake malla depuis vendredi midi mana jigi mogo mana ta misiri la ka ba ya bane ka nga biro kono no beke sirioro wi bara jume beke malla bebe arajo lamena arajo liburu chara kuma kuntan fo la pressure chara bebi ika mana kanfo jamana controlente jamana maralente abe mvo do bukula jamana be diriger ni loi ni règle di mais ni chite malla tuguni donc abe mvo mo on kuma malen don kuma silelo jenye fedi donc France geni doronte de mo shika neti dugo France geni no geni doron ko fe ko mali problème bani France doronte mali problème mali tiena depuis yorojan mali tiena depuis atete klila sécurité bafuira bararo bafuira fembe donc il est temps que angana beta ka beda to buku neti to bu défense tala de ne ben fa jamana feni to buka jamana mais mali angana ke fitirola anyi hera mi soro to bu jamana ka angu tese go soro an fa jamana ka anga tien fo nyogo mais muna uye bara de ke uluka intérêt de viser hal nuye Afrique ci togo bebi ka intérêt de matrafa muna fenen tanga intérêt nyini donc o kele ne don quoi bono temena ka boy kuma do be réseaux sociaux sans fait malion donc le lynx bora ayaka vidéo ke ko chero tara kuma ouverture média kan ko siawasia le lynx bora ka vidéo ke donc anye atoko sufi bava fenenga vidéo yi malion ni mbede barantanya yi on bora kan dénoncer de na fora aw nana kana mogo ka jamana kono aw nana kana soro mogo mun jamana tutiga aw ko ka tulu bunya eche injustice be mali kono de ouverture média mogo e che wole che kana ka version de ti o ya soro kuma langolo cité mai bebo donc comme ba fa photo comme na antana mai to ko fo ambe oludo ka sortu le lens bulu quoi aw nana kana mogo fa jamana kono kana impose ay islamia na chuko do mali kono de malion islamia na chuko o de kama histoire dugole no mogo chamana ko chama de be a dugole no mogo la parce que muna obe bodoro obe na sanfela ni fo uta dugumala fo mogo tu ka histoire don islamia duna mali kono chuko na utanye don islamia na chuko na utanye don kurane manye fo mogo nyana adisa manye fo mogo nyana betori kunfeti na ni mun fora ni wajulu kala min fodoro ube ni ka karamo min fo bebi puruka mogo stani ni ka famia mais akodala bi dien évoluera nouvelle génération min benno mogo be ka kala mogo be ka recherche ke mogo be ka ko nyini ka don hali arabu yere fe bi ayala hali arabu fe bi prince ko ka fen chama réforme islamia kono yame magan bi atoko fe be ka fen Saint Valentin be ka fete magan marasibo be ke chawnu muso be nyakami muso be mobli boli muso be ta fam be fe unu chaw be ta fam be fe olu yere liberté du muso ma chogomna ka liberté ke islamia kono prince mi na nouvelle génération le a ko de sisa adisa fam be nu ba fa ko prophétique ko tande a dota bota ka bela tunu donc olu mi maga islamia jubora maga mina olu be ka u ka fembe réformer mais aw bina usigi mo dala yame black oro de binu usigi mo dala ka mo dogoya kwa presi ko nana kwa ka wajulu kuntonga ka mo dogoya foti bwala parce que jamana maralente kwa barake balia est-ce que atoko dine la se baradia dine la se te baraye malion c'est-à-dire ni fanatisme de caractériser les mais en fait ou te son barama do bi sigi ka do balo malion o se kembe banchukudi an wolo la ka islamia min to malla ambe alimami don ambe wajulu kala don u ko madrasa so kumbu bulo u ko entreprise kumbu bulo u ko bitigu kumbu bulo ka frère kumbu bulo ni mutu ka baray mais tellement que jamana kera popa bo jamana kera yerema bla jamana kera c'est-à-dire quoi marabagati jamana la jamana diriger l'entête tuguni baby yere donc black ro de be bokana mchekorobaw ni musokorobaw dogoya u fa flaw dogoya aw be ka atoko aw be ka politique munu dogoya ka donso munu dogoya ulu nogolendo de u kasa bolendo de mais olu de mali tutike olu de mali sigi baga follow yi ni aw be bokana che doga abaru mo te che ko abaru mo site che ko ka deme sino ate boka nenita surtout black ro fara saba hali sini me segaka o de don kwa ko te ba dugula gansan na ma boka kodo chienfa te ben kwa dabara be awgun dabara te mo ko to ogun aw tara ka fo mo ko do mo ka o be duburisi ko na hali sini ko lu be jobato la aw tara ka fo do wola la dia aw tara ka fo ka o kelente malion ya aw kelente malion yi
aw ma fisa n'o jɔtigiw ye aw ma fisa n'o bolitigiw ye non aw tɛ se k'olu bɔ maliyɛndenya la o olu b'an ka burusi kɔnɔnaw la o olu fana ye maliyɛndenw de ye o mais ka bɔ ka n'aw sigi dɔrɔn ka mɔgɔw papa n'aw da ye dɔrɔn jahanama bɛ dɛ arijinɛ bɛ dɛ ka mɔgɔw jatigɛ dɔrɔn ka mɔgɔw lagosi dɔrɔn bɛɛ bɛ siran f'u bɛ n'i ɲininka karisa bɛ seli wa n'i ye kuma dɔ fɔ dɔrɔn karisa est ce que a bɛ seli karisa bɛ seli ka mɔgɔ minɛ ka est ce que depuis quand mɔgɔ kan ka mɔgɔ juger i bɛ seli wa i tɛ seli adamaden bɛɛ kan ka juger n'i ka kɛwale de ye i bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i sera ka ɲuman min kɛ diɲɛ kɔnɔ i kan ka juger n'o de ye o preuve ye mun ye a ye tubabula lajɛ kɛ a y'a lajɛ dɔrɔn yawujɛw bɛ ka ɲuman min kɛ a y'a lajɛ kafiru bɛ ka ɲuman min kɛ dɔrɔn mɔgɔ kan ka juger n'i ka kɛwale de ye tubabuw ye de fɔ i bɛ juger n'i ka kɛwale de ye mais i tɛ juger n'i ka silamɛya ou bien n'i ka chrétien ou bien n'i ka fɛn maliyɛnw an ka ɲɔgɔn bonya sa vraiment Mali marabagaw a y'a essayer aw ka prêche encadrer quoi a y'a essayer nin prêcheur lankolon minnu ni diinɛ lasela lankolon minnu bɛ na u sigi an da la des vendeurs d'illusion a n'a soma lankolon des vendeurs d'illusion minnu sigi an da la ka mɔgɔw tromper i y'a mɛn ka mɔgɔw ja papa ka mɔgɔw a ka fɔ dɔrɔn k'i ye silamɛ quoi hali n'i bɛ mɔgɔ faga dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn k'i bɛ seli maliyɛn ka problème bɛɛ filɛ quoi mais aw kana mɔgɔw dɔgɔya aw taara baga ouverture média mɔgɔ ma an tɛ k'u défense dɛ parce que olu ye escroc de ye olu ye escroc de ye aw taara ka taa ouverture média mɔgɔ minnu dɔgɔya i y'a mɛn ka taa fɔ olu bɛ taa olu cɛ nana ka version de di mais o y'a sɔrɔ silamɛw bɔra ka kuma dɔ fɔ o fana ka diinɛ ma k'aw bɛ bɔ k'aw bɛ président dɔgɔya aw ye jɔn ye k'aw bɛ ordre di Alpha ma ko yanni Alpha ka sa k'o kana kɔndɔrɔ ni sanɛ ci cɛ Mali sigira ni kɔndɔrɔ ni sanɛ de ye a ye Mali histoire ɲini a k'a dɔn a ye jamana in histoire ɲini k'a dɔn jamana in tu tigɛra cogo min na a y'a ɲini k'a dɔn quoi mais histoire ma sɛbɛn histoire ma ɲɛfɔ an ɲɛna les dirigeants ont failli mɔgɔ kalanenw bolila ka t'u dogo kalanbaliw kɔfɛ kalanbaliw de bɛ ka jamana diriger kalanbaliw de bɛ bɔ k'u da sago fɔ mɔgɔw ma u ti kurun kunna u ti kurun jula u ma deli ka entreprise créer u ma deli ka revenu ɲini ka na di mɔgɔw ma u ma foyi bɔ mɔgɔw ka sɛgɛn na maliyɛn e b'o faamu cogo di ni karamɔgɔ ninnu filɛ nin ye u delila ka mun entreprise créer peut-être n'a bɔra Aïdara yɛrɛ la ka mɔgɔw ka wari minɛ dɔrɔn aw y'aw si bɛ kɛ haramu wari minɛ na mɔgɔ min mana wari minɛ i y'a sɔrɔ suɲɛni na sa o i y'a sɔrɔ kalabanciya la sa o i y'a sɔrɔ fanaya la sa o ka taa di aw ma aw b'a minɛ ka sɔrɔ ka bɔ k'aw da sago fɔ mɔgɔ tɔ ma maliyɛnden tɔw ma parce que mɔgɔ t'olu kɔ olu ye minorité chrétiens sɛgɛnna Mali kɔnɔ dɛ chrétiens sɛgɛnna Mali kɔnɔ fo ka dama tɛmɛ depuis anw fitinin hali anw tɛ se ka gɛrɛ chrétiens la min mana kuma karisa parlen do karisa jogo bɛ komi chrétien jogo karisa jogo i b'a fɔ ko chrétien kaburu karisa kan siri i b'a fɔ chrétien su karisa bɛ komi chrétien kaburu ni ne ye maliyɛnw ka kuma ye quoi aw bɛ diinɛ tɔw lagosi mɔgɔ tɛ se k'aw ta lagosi aw bɛ bɔ y'a mɛn k'aw da sago fɔ mɔgɔ tɔw ma mɔgɔ tɛ se k'aw ta lagosi ko barika ka don aw fɛ ko la ko barika ka don aw ka jamana la aw tɛ mɔgɔ tɔw bonya barika bɛ don aw ka jamana la cogo di aw bɛ ka yawuja minnu danga aw ka wajulu kɔnɔ aw de sigilen b'olu yawujaw ka téléphone kɔfɛ aw bɛ k'olu ka internet emploi utiliser aw bɛ ka yawujaw y'a mɛn aw bɛ ka kafiri minnu lagosi don o don aw bɛ don olu ka avion kɔnɔ olu ka banaw olu ka furaw de bɛ k'aw la olu ka machine olu de ye science développer ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ y'a mɛn aw de bɛ bɔ k'olu lagosi don o don kafiriw i b'a fɔ mɔgɔ ma ko kafiri i b'a ka fɛn to yen nɔ de n'i bɛ mɔgɔ traiter ko kafiri i kana na ka dugu la i kana i sigi a ka avion kɔnɔ i kana i sigi a ka téléphone kan i kana i sigi a ka internet kɔnɔ kafiriw de y'a créer an m'a mɛn ko silamɛ foyi tɛ k'i ye silamɛ diinɛ mɔgɔ k'i ye fɛn dɔ créer a ma deli ka kɛ covid 19 bɔra sisan tubabuw filɛ ka vaccin sɔrɔ a la n ko Makan datugura complètement cɛ aw tɛ Mali dirigeants de nɔ don quoi Mali dirigeants de bɛ k'a to Mali yɛrɛ maralen tɛ quoi jamana in maralen tɛ taa Paul Kagame fɛ yen on veut un Paul Kagame anw bɛ Paul Kagame ɲɔgɔn de fɛ mun bɛ na ni kafiriya Mali kɔnɔ ko sugu dɔw bɛ k'a dabila quoi ninnu bilakɔrɔw bɛ bɔ k'u da sago fɔ mɔgɔw ka dutigiw ma ni ko i tɛ diinɛ na où est le problème problème bɛ min aw taa baga cɛman mun na n'a ko a tɛ diinɛ na a taara aw tɛ tilen ka bɔ ka mɔgɔw nɛni u ka diinɛ nɔfɛ yan u ka taabolo nɔfɛ yan chinois développera est-ce que silamɛw don wa la Chine est la deuxième puissance économique mais c'est olu bɛ Bouddha de bato Bouddha ye fɛn dɔ de ye u ka ala de don u b'u ka Bouddha de sigi u ɲɛfɛ ka prière k'u ka Bouddha la mais ils sont développés ils sont la deuxième puissance économique du monde ni Amérique bɔra yen Américains filɛ développé len don est-ce que u bɛ diinɛ la a plupart dɔw ye chrétien ye mais bɛɛ b'i ta kɛ mais Amérique sigilen tɛ diinɛ ko kan e ka français lajɛ ils sont puissance en 5e puissance Allemagne lajɛ dɔrɔn
ay chay moko to insa ni moko ko te kuma imana kuma doro iso moko de boka téléphone tima be pour nimika mais ay bo ignorance kono aka bo ko do malia kono aka bo c'est-à-dire ay bo ko do kono ka djembe ka développer quoi tia on te se ka son kuma kunu fora siècle ba jolu kuma min temena an bet se ka son masa o sa ke todi tia to bo be ka prévu irana coronavirus bora fleka e vaccin créé coronavirus la au jume vaccin créé au Johnny avion be bonga ta fo kabakulo la on sono kuma o invention de o science di andale mola mais comme il termine des siècles et des siècles comme ko kana soma ante se ka soma o am soma tugudi na fara ko ko Jésus ala de c'est pas cohérent na fara ko kira isi so sanfe e fali sanfe ko kata ala fe am se ka dawla tugudi ante dala c'est des histoires c'est des fables comme ziri ngumedanye comme na comme fara ko na ko sunjata yiri jubo ante dawla ko sunjata nege bere kari mais c'est des histoires c'est des fables comme atoko jiribaba kumbi sigi ko kaka mano bo kaka okoro ko moko kada obela moko se kada o histoire numbela moko kunna ka bo sonokola mais america on yele na kata fo mars la planète mars la anya ye utarani avion mars la ambe dawla parce que akera nyana ayirale no a vidéo be afembe be mais kana kuma fo moko ina ko fo moko ka so ma jagwala ni ma so ma ki kafri mais chino buka buda bateau endu buka ato mishi bateau mais ni jotu ka jo bateau akoko ko otulu ka dana ay moko to ka dana kono dungo do abe klenga ya ujaw danga abe klenga kafru danga ulu be ka développer abe ka jigduguma aw ka jamana be ka chi ato yere nyini nga doro tiebe mi ayo yere nyini nga tiebe mi ni moko mi nana ko mana kan bi bloqué parce que ne te ya kama quoi ambe wala silamaya kono mais ko moko te lafia ko moko te recherche ke ko moko kanu kungulo la bara aw mona mun fodro moko ka soma dro moko ka tukoko no ni moko mi moke ni abe boka moko doga hein des enfants du rien du tout ils viennent s'asseoir sur les réseaux bo moko doga to bu ka fen créer to bu de internet créer kafiru ya ujaw na tulu fe awo na mu lo reconnaître olu de be ka fen be créer ambe be ka boka en profiter la ni banana bidokotro sola fura glan izinite magan ate islamé jamana shika tous les pays musulmans te awo toabu de buka fura glan olu de buka invention ka olu de buka création ke ka dien fembe glan ki sigi avion kono ka tafo malla eta do ko ikabakoi damado ataro ka foko ikabakoi ma aya irana arabu ye min glan na kuma na ko arabu ya islamé kira arabu de o kira arabu de donc ay moko to en quoi beni ka culture do beni dambe do tangi na obe ka continuer ka moko to la gosi yame abarkate do awtala die dongo do ngalonde be boka na dan anye koro awte son débat ma awte son nyiningalima awte son foima donc abe ka mundu ko moko la anye fo moko nyana ni ko moko do kamiti doni slamé do ka débat ke te son débat ma ni mai boli mai karsa politique do da nogale do odo swala bora kanisigi ouverture media ka kale ka bagamba chela swala bayaya swala bora kanasigi kale ka che afon ba chela aka bayaba a chela wa aka bagi ba abulula ayo mufo ina munoma boka swala jabi ni awo bora kani chenen parce que c'est taille mokotako c'est ça mokotako de magatala parce que aw nana do moko kani kalabancha di awo nyuma mimbala ayo fo juguma mimbala ayo dugo mais moko kalana bi moko be ka kurane kalanga don moko be ka nyeni ka don mimbe moko mashi se kurane durshi kumula comme de surat itse ka don mais ni bella jelena ni dina bella jelena anga dina kumbi le continent africain c'est le continent où humanité borai to abu yere jena no bi ko ancêtre e farafundi donc na aw nana fa nyana prophète keme sabani tan saba aw desara ka prophète nunu togo fo aw nyana observe to am so agli be so ma tukuti na ko pharaon ya babugo pharaon kafri aka wajuri fonfen pharaon ya keta pharaon ya dota pharaon ya boda pharaon ku ye farafindi pharaon joli temena Egypte pharaon joli temena mais aw desara ka fa nyana pharaon kelem ya babugo ube mi ya baneni ni be histoire bi Egypte pharaon ya keta ya dota mais aka dala ka fo yani dina nunkana Egypte kumbe Afrique kumbe ni no Moïse nana kanaka enseignement ta Égypte di. Observe que tout dit. Observe olu nanuka enseignement de ta Égypte.
parce que fanga kuma Egypte la fanga kuma farafun de la farafun de fɛn bɛɛ créer diɲɛ kɔnɔ mais kɛlɛ ni ɲɛwa ni asidiya o nana bi Egypte kan ka Egypte ci ka farafun jɛnsɛ arabu nana bi Egypte kan y'a mɛn ka farafun gɛn ka bɔ yen k'u sigi Egypte aw bɛna mun f'a ɲɛna a sɛbɛnnen don histoire la o mais an b'an ka histoire sɛbɛn an b'an ka histoire sɛbɛn an t'an ka foyi dɔn jeliw de tun b'an ka kuma fɔ olu kɛra kalabanci ye bi olu kɛra n'i ye wari d'u ma dɔrɔn u b'o ka manamanakan fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw y'u ka histoire dɔn sa mɔgɔw y'u ka histoire dɔn hali tɔgɔ min n'an b'a an mɔkɛw tɔgɔ n'an b'a ta k'a da n'an mamuso tɔgɔ an b'a ta k'a da an denw na a n'an baw tɔgɔ an nan'o bɛɛ gosi k'o bɛɛ ye kafiriya ye mɔgɔw y'u baw faw tɔgɔ la yan nɔ k'u baw tɔgɔ la ko silamɛ tɔgɔ tɛ aw bɛ ka taa arabu minnu tɔgɔ ta arabu ninnu tɔgɔ bɛ depuis silamɛya ma na e cɛ a ye mɔgɔw to yen sa aw kana to mɔgɔw bila kuma na aw kana mɔgɔw dusu labɔ quoi aw kana mɔgɔw dusu labɔ bɛɛ ma bɔ silamɛw la quoi na aw mɔkɛ kun ye silamɛ ye anw dɔw bɛ anw mɔkɛ ne mɔkɛ kun tɛ silamɛ ye moi mon grand-père n'était pas musulman ne b'o fɔ yɔrɔ bɛ ala mɔlɔ tɛ na fayanfan ni bayanfan fayanfan plutôt ne bayanfan ne mɔkɛ nana ni silamɛya ye ne mɔkɛ kelen dɔrɔn kun ye u ka village silamɛ ye mais a y'a denw tɔgɔ da a ye dɔw tɔgɔ kɛ silamɛ tɔgɔ ye arabu tɔgɔ ye ka dɔw tɔgɔ da a yɛrɛ bamanan tɔgɔ la mais ne mɔkɛ ye wasolo ne mɔkɛ kun ye donso de ne ye wuraden de ne mɔkɛ kun ye dugutigi de ne ye n ka village tɔgɔ fɔ ne mɔkɛ hali sini dugutigiya b'an ka bonda la je suis une reine a bɛ fɔ ne ma ko la reine de tɔgɔ inventé len tɛ dɛ ne ye jamanatigi mɔden de donc aw kana mɔgɔw ka fɛnw lagosi quoi olu denw de tora diɲɛ kɔnɔ o mɔdenw de tora diɲɛ kɔnɔ olu de ko k'u bɛ nkalon minnu tigɛra ka na kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a ye mɔgɔw to yen mɔgɔ ma yɛrɛ da kɔnɔ mais ni mɔgɔ min t'i dɔn i b'i yɛrɛ fɔ o tigila mɔgɔ ɲɛna quoi a ye mɔgɔw to yen u k'u ta kɛ quoi n'an ma mɔgɔw to yen barika bɛ bɔ aw ta in na ne bɛ mɔkɛ de ka kɛlɛ la awɔ n mɔkɛ ni mamuso ne b'olu de ka kɛlɛ la awɔ f'u ka mémoire ka fɛngɛ de aw ka bɛɛ to yen mɔgɔ fitinama tun bɛ cogo min na bɛɛ ka to yen bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn bonya an tɛ se k'an ka culture bɛɛ bila sa an tɛ se k'an danbe bɛɛ bila sa ka arabu ta dɔrɔn ta sa hali an ka fini don cogo a bɛɛ arabu fini don cogo ye ni maliyɛn y'i habillé n'a ma musɔrɔ ta ka biri a kunna n'a ma musɔrɔ ta ka biri a kan n'a ma kala ta ka da mais arabu de nana n'o y'an fɛ yen hali an ka bɔgɔlafini an bann'a la ka ban an ka kɔbafiniw la ka ban an ka culture bɛɛ la k'an ka culture bɛɛ détruire k'a bɛɛ ban k'a bɛɛ bafouer an bɛ se k'an sigi mɔgɔ damadɔni min tora an ka fɛn bɛɛ ka tunu aw kɔni an bɛna mun fɔ an denw n'a mɔdenw ɲɛna a y'a to an ka culture ka avancer a y'a to an ka tradition ka avancer dɔɔni a kana bɛɛ ci ka bɔ an bolo ni mɔgɔ min ko k'a bɛ tugu a kɔ o tugu a kɔ ni mɔgɔ min ko k'a t'a la fɛnɛ a banna mɔgɔ kana mɔgɔ juger mɔgɔ si kana mɔgɔ si juger ka foi la quoi la foi elle est personnelle mun bɛ ne bɛ seli o ne tɛ seli o t'e ɲɛ sira la c'est pas ton problème o t'i ka sira ye mun bɛ ne ni daba masa cɛ ne de b'o dɔn ne de bɛ se ka don n ka so kɔnɔ ka masa in deli ka seli ka sun ka masa in deli n mago bɛ min na jɔnni y'a fɔ ko ala tɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko ala bɛ yen bɛɛ b'o dɔn kafiri si m'a fɔ aw ɲɛna ko ala tɛ yen c'est à dire quoi bɛɛ b'a dɔn ko fɛn dɔ de ye mɔgɔw créé mais mɔgɔw ka ala dɔn cogo tɛ kelen ye e bɛ ala sɔrɔ ni silamɛya ye nin bɛ ala sɔrɔ n'a ka josɔn ye dɔ bɛ ala sɔrɔ ni budaya ye dɔ bɛ ala sɔrɔ ni misi ye dɔ bɛ ala sɔrɔ ni yiri ye problème bɛ min a bɛɛ ye daba masa kelen de ye a bɛɛ daba masa de ye maa kana mɔgɔw tɔɔrɔ kana mɔgɔw fɛngɛ quoi ne b'i ka seli kɛ ne dalen b'o la e k'o kɛ i ka daba masa ɲini ni nin b'a ka jo sɔn n'o dalen b'o la walasa ka min ɲini daba masa fɛ daba masa k'a di a b'a di ni min yɛrɛ ko k'a dalen tɛ foyi la k'ale bɛ kuma dɔrɔn de daba masa fɛ o fana y'o ka fɛla de ye donc a ye mɔgɔw to yen aw bɛ mɔgɔw de ta lagosi don o don k'aw ba baara ma ka n'aw sigi mɔgɔw da la aw dun bɛ ka balo wari de la aw tɛ baara la entreprise t'aw bolo aw tɛ baara la aw tɛ foyi la dugu mana jɛ ka mɔgɔw tromper ka mɔgɔw escroquer ka mɔgɔw jɛn'a k'u ka wari minɛ u la aw bɛ se ka fɛn fɔ jɔnni ma Mali kɔnɔ bi aw bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ma Mali kɔnɔ han aw bɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔw ma Mali kɔnɔ bɛɛ siran n'aw ɲɛ bɛɛ siran na n'aw m'a fɔ lahara bɛ yen ka nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen a ye mun bali Mali kɔnɔ aw bɛ ka kuma minnu fɔ a ma foyi bali ka kɛ Mali kɔnɔ jɛnɛya juguyara barisow juguyara a fɛn bɛɛ de dɔ farala a kan mais anw mɔkɛw tile la n'olu tun ye jusɔnnaw ye nin bɛɛ tun tɛ yen npogotiginin sin jɔlen tun bɛ yaala ka taa yɔrɔ bɛɛ ne fitinin na ne hakili b'a la ne tanti dɔw tun bɛ yen u ka furaci tun bɛ kɛ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ mais i hakili b'a imaginer na dɔɔni burusi kɔnɔna na an tun bɛ taa furaci la mais ne tanti ninnu u tun tɛ soutien don u tun tɛ foyi don u bɛ taa fini suru la dɔrɔn a banna npogotigi kɔ a falen jɔlen hali a tɛ k'u cɛw la ka maga la mais e k'a lajɛ bi hali ni ye maliyɛn ta
Al ni malien ta ka bliga luanse kono abe nyongo ka komi endu be munke ka villa ta ka pavillon ta nyongo fe ka kla ni malien tabi ya me ka foko au groupe ona muso na de nga pavillon kla iba soro doni do be nyongo fe abuna mu fo ko nyana wom ka chrétien dere islam diun no jera ka foko ka sota nyongo fe ube ka colocation ke nyongo fe iba soro doni do be nyongo fe generala muso furule abuna mu fo ko nyana abuna mu ndambe ko fo ko nyana o te ko juguya barso be fambe gloso be fambe fe ako pressure munye san ama fo nye la gosilite kwa chien mani malion yi mogo de be chien fo be ko gwawi ne re konte ne re tanyi nga ko jamu ne be le lengsi ko bene bo malika fami mogo bene bo ne ka fembe dale mo ludila ça me suffit ne mogo te mogo sila parce que antena se ka shike ngalungono mogo te na se ki shike ngalungono fo do ka boka chien fo do ki nyeda boka ka chien fo nyana kwa suna te be kwa donc ay mogo la gosilite do de fado do de badu do de ka danado do de ka tabulu do ay mogo to be ki take turi afo chukomina be ki take mais asimi en même nyini fe malika ko ka be nyini fe il est temps que nous nous recadrer quoi il est temps nous nous recadrer quoi bebe boki dasa ko fo bebe boka mogo doga aw se ka mogo ka monima jamana be monima e c'est-à-dire jamana monima joleme jamana bela e a be koro do di koro ba bela itara Italie wo ibuka monima usore itara itara Grèce ibe uka monima usore itara kosa na beneno uka mogo blaka nuka yiri mogo no mine to abula ha anga yiri mogo no naje anga objet daru kele flaka misefa mate kwa la kayibolo ate kwa la kayibolo anga kaburu munu metomboktu mogo baw kaburu tara ka to bechi do almami do yusi malila ko le nyena abe monima korodo nunu be c'est des sites touristiques abseka warla do jamana kun parce que toabu be fin ta de objet ta de a agila ya me ni toabu fin koro toabu bo de fait fin munu fin koro ba toabu bo de fait ou plutôt de visiter ka laje c'est comme ça que ni égyptien flebi ou be fin be sur tourisme là parce que muna pharaon kaburu munu be no mogo be ta kata visiter alisini e recherche be ka ke pharaon kaburu kan ukumbe sul mara chogomina ukumbuka ko ke chogomina alisini égyptien be ka balo tourisme de la mogo ni fin ani barate mogo bulu mogo be se ka balo tourisme la mais e ka anga tourisme la je abuta kata mogo ka muzele chi ha kata mogo ko mogo kana tu fa kaburu jura che ay sabali ko kaburu jura e kafre ay sabali kwa imasa sara akadiye kati jo kaburu la ka e cha tete mo kansa imasa sara uwe ka mogo bado sara kadiye kata kaburu jura kata sara ka boy ka kaburu jura kuransi beboke mais ayo bechi ka mogo bulu ko be bidaye o be kafre ki do fara alaka che mogo chimata masa infe kata juger kata ka ni kumana te galondu masai makuma mogo shife be ko ne ba ko masai bi mama kuma mogo shife donc aka na mogo juger quoi ay mogo tui be ka jugement bi yere de bulu car sabi selewo ateselewo afoiti se ema itake dron ikita joro dore ka mine na ke wale dron mais malien de bena wuli mitaseli ambe kumoke ni bitaseli fika ira jebe ko bitaseli asoro la mimbe ni daba masache de bodon ere ba soro chogomna kika kuma ufanya na ka kasiki ika ko sarala chogome ere bodon mais malien ga seli kera wasudi ube bosili robta jenake che ambe doken na mais ambaro kan men galonika bebe bosili robta jenake bebe jenasula bebe sunguru tiga bebe jenake islam fara islam tanka jamana chira ambe to bomu nga dugula nini musoma bela fo c'est-à-dire quoi te kuila le temps erati mogo bulu kata kuita jenake rola erati atante ere tout le monde travaille bela fialendo bebe balolendo kanye ben nugulendo kanye jamana be se ka développer ni jena droya jamana be se ka développer ni kalabancha ni galontika ya non jamana be développer ni baradi to buka ala yu ka loi nuka règle nuka constitution ambe kanine fa nyana dungudu anambe islam ya contrôle kelente parce que ambado to akume to fi to ya mogo bebo ka be fa ka kelengele ka buka jamana kono ka mogo be pandi ya no ka be fa ka kelengele metangini ni société ni mabwanga société kono ya me les signes extérieurs fama ubestra unye bebe sra nunye ni kumana ko islamaya ni kedro wasoro bori kama fama usrana ibe ka re fabi talontalo ka cheka fanga chiabulo fabi talontalo male de tara gerola de donc amogo be Paul Kagame nyoko ni langa malikono amogo te cheba jito langa malikono amogo be mogola mumena mogo clé ka mogo redresser ka justice clé
ka pressure langolon ka be kar ka be da fermer tangi ni papier ti bulu I ka pressure ke kana boka malangolo fa mo ka mo la fleka mo do ate kurane don ate foi don ate foi don abita di sauta an kana mi mana doni kala dolo boka ni sigi ka mo trompe ka mo mulo nyakami kwa mo ko se kurane be don itse kurane surati ka chantoro ni do kala en fait ta contraire en fait hein aw se ka mo be mena ka be da la tugudi ko se ka tugudi donc ay mo tuin quoi ay mo tuin mo ka tanu tabule sino shala bora ka kuma be fayon muna ma fefo shala yi shala bora ka foko baga ba le chela wa aka bagi jay ma tekela o shitu kwa kuransi de ça dire quoi ay mo tuin quoi vraiment sino clote fe ka kuma mime mande ka obena bo ba fawo nyana de mo kala na de ayo yere to sutura la ayo yere bunya ko yere sutura aka mo to tuin chrétien fleu date de kumana mais dongoro mi mana kuma be exemple ta chrétien quoi car ça parle même pas au chrétien chou et ser e a chou ta kala ja et tara la haraka doan chrétien be comme chrétien kaburu car ça be comme chrétien kaburu chrétien se gana de ala on fitini atekule ka teme chrétien quoi dala aye hen bla adama do ni ngoche ay hen bla mo ni ngoche ka be bampela ni fate seli ni bengete seli ika bawle ni bulu mangante ka do to mine kele ngona ay ni befo mais adama dia de bi an unu be to bula bi an nyele la on te songa do da fe tuguni on munu be to blade akon galon tigeti on si trompe tuguni on bodo ka foko to abuma mo ka religion ta ki jije nai oluba ta de adama de maya manifia ibse ka munke olubi jije no di molu ti jije ka fo karsa islamé de karsa e buda de karsa e hindu de karsa ni non to abu yo de boni be ni religion be kari ka buka jamana kono wa Paul Kagame o de ka yaka aye église be datu be ka wuli ka ta barake ka papier ta ka di mo ko keleluma be fainéantisme de don quoi mais e kan karamo ka tani karamo ko bajule mali kono ute barala ute foila olubuka balo mo ko la parce que baro ko segame malien de una kunfi jamana mo ko makala mo ko mata école ma développer be kale ka ti yere di numa buka garbu don former ko bla dien kono ka fainéantisme caractériser quoi I kona mana gane mana tu no fota kono deila ubita jene ube furusa ute foila jamana ngono cheni ko akaramo ko fara karantanga abe ni mbere kan ka recadrer quoi fleli kela fam munu hali gana ko sana gana mo ko do mena kudu kasula mo mana bo akera somayo akera fam ni mbere kan ka recadrer na papier tibulo na donia tile kana boka mo ko tromper quoi parce que fandan jamana de don quoi fandan jamana do c'était mo ko jamana ma développer ni mbere kan ka mo ko iklunga mo ko kan na folo la quoi moru ye mo ko dama min kan na folo che kabakudo numa fo bi wari yele made numa fo san yele made enala ni mali yertaw do mo do re kan ka tu sigi video la chodi ha ka fo comme ça wari chaya do bita ka tu ka wadu mabu mo ko ka wari kasara jamana ma mara tigite jamana ma mara donc nanga jamana ma ke Paul Kagame ne tebo ka mo se féliciter fongo jamana kono ko jugu munu me ka dabla ni mo ko bi bita ka ta marfa jomo la kligan glengle segenga baradu donc c'est ça o de donc ka faw nyana mande kaw vraiment o vidéo ko ngonde do ni do na minga sila ya fadele reta la parce que nyenga opinion de ti quoi nyenga opinion de ti donc o de donc na digra mina fene o yo ngodi ni bene jije ka ngemi ben ko eni ne masela hara donc vraiment ala de biso go sari atike quoi donc ay ne tui be kata ni ku voilà ay begi ku joro donc amo ko be de menace awa jonga bilang sa video to ningala wala ang ulam mangate aywa ngu telepon ngu ito ka anja ni kon tari kulo duma wi kulo chien no ka kla ngalo tika ka fina ubiti sigile mine c'est comme ça a ben ngalo tika la che an be ko meni kono de lengs de ambo kono be ngode ka mante bo ko de aish ante bo ko fanda julima ama fenka na ale nasira irana la lumière le pionnier de comment des ancêtres donc ode donde ami nyoko mbolo mande kaw muso ba nga fuli bawi alisa
la lutte continue o ya yo do mali ka famille bora ka jesi mi ngawre yayi mais o tanya sacrifice ko mo ko de baka warbo kun mo ko de baka warbo kun mo ko de baka cotisation sara c'est comme ça on bo fleke walidi ni association ni ke wale nke ta doke ama se nyokon kelelaw ma be mo ko ka association wari cheka ka kun ka mo ko ka association kesu ta ka nai kata dun kwa e ta do wari so la tugumna wari so la suri ka wulila wari so la nyeni jugula mo ko de u fara nyokon ka wari nu fara nyokon ka kuku ka jamana deme mo ko kelembo kesu ta kata noi awre kalaje ko baraka ka do école baraka be de école tukuti baraka se ko de école baraka se ka di école donc vraiment alisa amoko be demela mogoni fin ni problème bi dala al ni ka kuma ta doro ka fo mogo do nyana abi dususuma na tigi ladi mais bibi na bekara be jugu atikula hali ki kuma kan fo mogo nyana tuguni ni kuma kan fa tigi nyana ki guno fo tigi nyana o tigi la mogo be bodon la kati kele noyi c'est comme ça malien den kerati donc abuna mu fo mogo nyana be serana benye be bi ta tu kono suno folo la ibi guno kalifa mogo la ibi confier mogo la parce que adama den ko do ka bo mogo ni fima halo doron be deme quoi mais en sirana ni benye be sirana benye ma shi sira dana ta kada ma shi labli o te mande kaye quoi o de kama nga ton ni ko ye mande kaye ibe hen bla ka dusukolo bla ka baraka ni kungulo yi ka ke nyokon fe ka nyokon kanu donc on mande ka o me nyokon buludi a me nyokon bulu on di fakle on di bakle on di fen bela tere ni kaba noko shimi manchela ni kaba jugu manchela masaingo samanga bwanchela alna dara mko tama yame alna dara mko tama ubambo tiɲɛ dɔrɔn de bɛ laban bi tɛ o sini de don an ka sini lajɛ dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ bɔ